Fatim. In sogoma. C'est Damel. Ala ka tile yɛrɛ di. Amina. Ka sababu ɲuman kan ye. Ka gazigaw funu. Amina. Ala k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na. Amina. Nba. Ala k'o dugawu minɛ. Amina. Ne kun mago de b'i la. N tulo b'i la. I ka muso de b'a la k'an tɔɔrɔ ko kɔɲɔ dɔ b'a bolo semaine nata ye. A kɛ Ala kama ni warini dɔ b'i bolo k'o di yan k'o d'a ma. An n'a kɛra 5000 ɲɔgɔn ye. A bɛɛ n'Ala cɛ m'a sara walahi bilahi n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn m'a d'i ma. A ka ɲi. Damele 5000 tɛ ne kun dɛ. Ala. Wari min bɛ ne kun ye 2000 de. N'i bɛ se k'o minɛ. 2000? O de bɛ ne bolo dɛ. Fatim, e b'i ka muso dɔn ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan. E bɛ sɔn ne ka furu ka sa? Ne ko 2000 de bɛ ne bolo. Ou bien e bɛ fɛ ne ka jumɛn de kɛ? Ok, o di yan sa, o di yan. Ala kama o di yan. O di yan. Bisimila. Voilà, merci. Mais min d'a ma. Ala kana ta yɔrɔ la. Damele, n'a wari ko kɛra cogo di? Depuis ne ye wari ko ci fɛ ɲɛna, dugu jɛra i solila ka bɔ ka jɛ minɛ n'i kun ye. I ma fɛn fɔ ɲɛna, a dun kɛra cogo di a dantigɛ? Ne ka sinɛni. N'i y'a ye ne solila ka bɔ, ne kun taara ɲɛɲini de. Kana na dimi ne kɔrɔ sa. Ne dimira ne kɔrɔ, ne ka diɲɛnatigɛ bɛ kɛ cogo di? Ala kama 2000 minɛ, ne y'o de sɔrɔ. Ko 2000 wa? Ayi tɛ sɔn. Ka 5000 ko kuma f'i ɲɛna, e Damele bɛ na 2000 de di ne ma. Taa i ka taa ɲɛɲini, ni a dafalen ma na, ne bɛ n ka minɛnw cɛ ka taa n ka so. A kɛ Ala kama sa, a to sini na kɛ, n bɛ 5000 di. Ka sini mun sini? Taa i ka taa ɲɛɲini bani. Fatim, a kɛ Ala kama sa, kana n'a to n ka furu ka sa. Ale ni dɔ b'i bolo k'o fara nin kan sa. Ne ko Damele bɛ ne filɛ jɔn de? O bɛ yɔrɔ ne tɛ muso ye ɲɛkɔrɔ dɛ, tiɲɛ tɛ wa? Wari tɛ ne bolo. O tɛ sa, ardinɛ kɔnɔ muso de, Fatumata Zara. A kɛ Ala n'a kɛ, a bɛɛ n'Ala cɛ min ka wari sara, bilahi. Wallahi m'a sara, ne de y'a f'i ye. A ka ɲi ten, dɔ wɛrɛ tɛ ne bolo ko 500 de bɛ ne bolo. N'i b'o minɛ ko minɛ, n'i t'o minɛ i k'a to. O di ka na, o bɛ arranger. Na n'o ye. I teliya dɔɔni kɛ Fatim. N bolola wari nɔfɛ. Fatim. Disa chérie. Na nga fɔ ka bɛ kan la sa. Mun kɛra? Baasi tɛ. N kɔni ye 500 sɔrɔ ka fara 2000 in kan. I b'o minɛ yanni semaine in ka ban, m'a tɔ ɲini ka d'i ma. E k'a lajɛ, hali i tɛ maloya, i balikuba. Fɛn min ne bɛ miiri, ko dɔ de kama ni ne bɛ sigi e Damele ka furu la. Ni don bolo. Ko de tɛna mɛn dɛ. A mun bɛ s'i ma? Ayi, ne tun b'a fɛ k'a f'i ye, n'i bɛ mɛn n bɛ t'i bila kɛ. An la Fatim. Damele an cɛ. Nba. Fatim, kabini ne ye e furu don min na, wallahi ne lafiyara. I ye muso ɲɛnamanba de, ne mana f'i ɲɛna cogo o cogo, i b'a to n ta la. Nka problème dɔ de cunna ne kan. Ne b'a dɔn ni ne y'a f'i ɲɛna dɔrɔn e tɛna da la. O ye problème ye Damele. I kasi yɛrɛ. An ɲɛfɔ n ye sa. Wallahi gɛrɛgɛrɛ fu. N tɔgɔ 12000 de juru yɛlɛnna na. U b'a la k'u bɛ taa n datugu. Gɛrɛgɛrɛ fu Damele, e y'o sɔrɔ cogo di? Ɲɛdɔn wa? Wali juru tɛ wa? Wari dun tɛ ne kun dɛ, tiɲɛ yɛrɛ la. N'i y'o fɔ i bɛ bɔ n jigi kɔrɔ dɛ Fatim. Ne jigi dalen don e kan n ko n bɛna ɲɛfɔ e ɲɛna. Ni e fana ye ne jaabi ni nin de dun. Damele, wallahi wari tɛ ne bolo.
mais mɔgɔ ka parwar de bɛ ne bolo yan nɔ ni kɔni bɛ se k'o di ma nka a bɛ sara dɛ. ayi m'a sara walayi bilayi m'a sara na n'o ye m'a fara o donna 2500 kan ɲɛ ma yɛrɛ de. a ka di dɛ Danbele. n'i ma nin kɛ n bɛ datugu n ta tɛ. Fatumata Zara. Ayi ne kɔni m'a dɔn e tɛna ne dabiri o. Merci nin diyara n yɛrɛ de m'a fara o donna ta in a y'a mɛn ala ka wula hɛrɛ di. Alla ne ba Nsanula tono Danbele bɛ yan awa bɛ yen nɔ ne yɛrɛ kun ko mina sutura mɔgɔ sutura ta tɛ yɛrɛ a dun ye mun kɛ wajuli le b'anw ka da la bi dɛ ne fa dara tono Danbele la ka wari d'a ma k'a ka chaise ta ka na radio tigiw nana la u kɛlen no radio kala mais tono Danbele dɛsɛlen no ka se chaise yen nɔ e na lajɛ yɔrɔ ye mɔgɔ ɲɛnama ko ya Danbele Danbele a kɛra cogo di. mɔgɔ de b'i bɔ. mun bɛ chaise bɛ min chaise bɛ min ya ne ma chaise wari di cɛ ma an ma taa minɛ. an ni mina t'o minɛ ɔ bɔn taa m'a sɔrɔ n bɛ tila k'a sɔrɔ yen. mɔgɔ bɛ da la k'a ka danaya ta ka di e fana b'i jigi bɔ o kɔrɔ. i batara den na ta ka bɔ a taa n bɛ tila k'aw sɔrɔ yen. i dun k'i jija chaise in ka se yen. mun bɛ taa mɔgɔ bɛ da la k'a ka danaya ta ka da e fana b'i ban ka taa ni chaise ye. a musokɔrɔba na k'a fɔ n t'a la dɛ n m'a fɔ k'i ka taa e bɛ mun de nɔfɛ. fo chaise ka taga de. o ta ka bɔ yan. n tɛ manamana ko da yan. Danbele mun de kɛra. e ka nin ye mun ko de e filɛ ka min kɛ nin a ye mun de nafa ɲɛ e ye e bɛ ka ni yuruku yuruku minnu kɛ 400 ni 500 ninnu minɛ don a bɛ mun de nafa ɲɛ e ye e k'o fɔ ne yɛrɛ ta mɔgɔw ka wajulu kɛ wari fɛnɛ wajulu e y'o wari fɛnɛ minɛ k'o dun kare kɔnɔ mɔgɔ si ka danaya tɛ e kan bilen. Fatima e t'i miiri. ne y'a jate minɛ ni e ye wari ni kelen di mɔgɔ ma ka ban ayi o kunna dali de ka taa n'o fɛn bɛɛ n'i ka wari ko le dun t'a fɔ n ɲɛna n ka wari in ta ka d'i ma. yarabi a di yan. wa n t'a di. wajulu fɛnɛ wari Danbele tɛ wa ne bɛ ka Noël ba den kɛ e bɛ so kɔnɔ Danbele e bɛ se ka fɔ e kulo tɛ ne la. ne kun kulo t'i la de sa a kɛra cogo di. I b'a dɔn nafa foyi de tɛ e Danbele la so kɔnɔ yan nɔ nin minɛ i ka nin fura. ala di sɛ kɔni b'a dɔn ne fɛnɛ cɛ man yɔrɔ furan na. Danbele ne ka sira foyi tɛ o la jago yɔrɔ in ka furan dɔrɔn a banna nin minɛ a fura ka jɛ dɛ hali tɛna nɔgɔ kelen sɔrɔ yan. Danbele nin fɛnɛ bɛnnen tɛ la dɛ yɔrɔ furan a di yan ka furan. ayi non a ka ɲi. ayi a di yan ka furan. ayi sa n bɛ ka n fari bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni. ayi a ka ɲi. Fatim a jan sa. ala ka barika d'u la Fatim. Danbele n ka fana digu mɔgɔ wɛrɛ ma n ti ka jagiliya la n ka fana digu mɔgɔ wɛrɛ ma. a yɛrɛ de nana minɛ sa a kɛ ala ka. a minɛ i ka n ka yɔrɔ furan. kana n buruja sa. a minɛ i ka n ka yɔrɔ furan. Fatima a di yan. ayi a ka ɲi a ka ɲi a di yan. e filɛ n'i b'i ka nafigiya la i b'i dabɔ ne ni cɛcɛla la ni ne y'a bila baara fɛn fɛn la a b'a kɛ ne ye. i y'a mɛn. e
tɛ maloya k'o kuma fɔ ne ɲɛna. Fatini t'i ka so kɔnɔ sa. I jɔ n ka kuma fɔ. E b'a dɔn e t'i yɛrɛ dɔn. E bɛ na k'e bɛna cɛko kuma de fɔ ne ɲɛna mɔ. E taara kɔnɔ la o bɛ parili minnu kun b'i la i taara ka taa kɛ. A kuma ka ɲi sa. A wari bɔra ne de kun. N'i ka kuma ka ɲi. Damele tɛ sɔn. Damele y'an ka baara kɛ ka wari ɲini k'a di ne la mari. N'i fɛlɛ tɛ o tɛ ne nɔ yɛrɛ. Ne muso to yen ala kama. N'i fɛlɛ tɛ o tɛ ala ne kama nɔ muso to ye. yen. T'i ka so. Y'a mɛn n'a bɛ ne jɛ k'o ɲini o tɛ ne nɔ yɛrɛ y'a mɛn. N'i da bɔ ni cɛ cɛla la. Dugusago. Ni da b'a cɛla la Bisa ka ɲi sa. Ayiwa ne tɛ nafiya sugu taa la. yɛrɛ dɔn taa n bɛ n ka yɔrɔ fura taa don. A fura fo k'a jɛ. A fura. Sisan. Hali nɔgɔ kelen ka na bɔ k'a sɔrɔ. N ye sago de bɛ kɛ sa. Muso filanan ko i ma kɛ ne bolo hɛrɛ dɛ. Wala bila zo. Wala zo tɛ. A dɔn ka sigi. A dɔn ka wala. Wala tɛ